Alhamdulillahi rabbil alamin. E cen ñaare Ablaye Nane. salaamaaleykum. Aba. I ka kene kosɛbɛ. N bɛ ala tan. Cɛ ci kuma micro ne tulo t'i la dɛ. I b'a sɔrɔ i ma dayɛlɛ nka. A dayɛlɛlen don n'i ye ko duuru kɔni dayɛlɛlen don fo ni wɔɔrɔ de b'i bolo. Duuru de bɛ yan. Ayiwa donc ni duuru don a dayɛlɛlen don. O de sɛbɛnnen bɛ yan. O de sɛbɛnlen don. D'accord. I ka kɛnɛ kosɛbɛ. N bɛ ala tan. Ko bɛ cogo di. Ko ka fisa. Ko maa kelen ko tɛ foyi ye diɲɛ kɔnɔ. Maa kelen ko k'o tɛ foyi ye diɲɛ la. O de y'a to ala y'an bila ɲɔgɔn kan o. Sinon an bɛ se ka bɛɛ bila i dama na. Ne y'an kɛ ɲɔgɔn kan. C'est pour que an ka ɲɔgɔn mako dilan. Alahu akibar. Ko mɔgɔ wa. I bɛ hakili jigin cɛkɔrɔba dɔ kɔnɔ ma ko maa bɛ mɔgɔ bɛ. Ko maa bɛ mɔgɔ bɛ. Maa bɛ mɔgɔ bɛ. Maa ni mɔgɔ tɛ kelen. Ko maa ayi. Ko maa ni mɔgɔ tɛ kelen ko. Ko maa ni bɛɛ tɛ mɔgɔ ye. Awɔ maa ye min ye minnu bɛ adamadenya kɛ. O ye maa ye. Mais mɔgɔ o ye an bɛɛ kelen n'a ye. A bɛ fɔ mɔgɔ o ye bɛɛ kelen n'a ye mais karisa ye maa ye. An bɛɛ ye maa ye mais an bɛɛ tɛ mɔgɔ ye. Voilà. Ko mɔgɔ ye mun ye maa ni bɛ mɔgɔ ɲɛ o de ye mɔgɔ ye. Maa ni bɛ se ka mɔgɔ ɲɛ k'o de ye mɔgɔ ye. Voilà. O de ko an bɛɛ ye maa ye mais an bɛɛ tɛ mɔgɔ ye dɛ. Sabu mɔgɔya bɛ karisa la. I y'a faamu sisan. Donc o de don. Mais ko adamadenya la ko n'a ye bɛɛ to fɛnkɛ bolo dɔ ta bɛ taa n'a ye. O cɛ. Ni bɛɛ tori. Ni bɛɛ tori ka gɛnfɛn bolo ko dɔ to bɛ taa n'a ye. Siga t'a la. E yɛrɛ tori ka e t'o ɲɛ dɔn wa. N t'o ɲɛ dɔn dɛ. Ni bɛɛ tori gɛnfɛn bolo. Dɔ ta bɛ taa n'a ye. Kana fɔ sa. Alahu akibar. Donc u b'a fɛ ka mun de fɔ an ye o la. O bɛ fɛ ka min fɔ. Adamadenya ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye quoi. Adamadenya ye ɲɔgɔn dɛmɛ. Ko bolo fila de bɛ ɲɔgɔn kɔ. Alahu akibar. Tubarikala. Cɛkɔrɔba dɔ kɔrɔ ma ko ɲɛ fila ko baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn bɛɛ fɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛ fila tɛ se ka ɲɔgɔn ye. Ɲɛ fila. Ɲɛ fila kɛ ko u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn bɛɛ filɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛ fila tɛ se ka ɲɔgɔn ye. Ɲɛ fila ka ɲɔgɔn kɔni fo n'i taara dugare lajɛ. Solution t'o la. A ko ten. Ka ɲɛ fila kɛ ɲɔgɔn ye. Ko ɲɛ fila bɛ fɛn bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ fɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn fɛ u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ɲɛ fila tɛ se ka ɲɔgɔn ye. Solution i y'a ye. O tɛ ɲuman ye. Mun na ɲuman tɛ. Question parallèle. Non, on va faire que monde foyer. Non, on va faire que monde foyer. C'est-à-dire que le sens de ce proverbe avec Mouvo. Bakari. Quand n'y fla be fembe ye nyongo fe, bu bara be ke nyongo fe, mais ouli re flat nyongo. Oh, hadamade on va faire que monde foyer. C'est un message qui veut nous faire passer. Message quoi ndo? Message do. Voilà. Parce que hadamade, il kere tuko idisokobé. C'est ça que ça veut dire quoi, idisokobé. Ou lui fait un flé, nous faisons mais où c'est que nous avons. Donc vous êtes redans. Voilà. Voilà expliquer mathématiquement deux droites parallèles. Voilà. Ce n'est pas ça. Ou avoir à corona ou pas avec un foin. Et quel est chogo. Il peut se faire le fin veille de se couper. On est chez. Voilà. Sinon, lui fait bien nous fait nous rester à nous. Voilà. Bien. Maintenant, ami de nuit là. Bien, travail. Et comme micro corota. Ni ma corota. Voilà. Est-ce que micro caïde. Non, il m'a clé dama pour gagner une femme. Il n'est pas clé. Bon, non, clé d'aketa. Comme ça, une femme. Voilà. Parce que ni ne clôt le mal ni moro clôt balo calmade. Voilà. Il y a de ça. Il y a le club hier tout ça. Aïe, bon, casse nègre casse maman. Et comme quoi tu casse 5. À 15 ans. Voilà, 15 ans. À 15 ans. Très bien. Et comme de nuit là. Travail. Avril kalo clé mouani ça va. Nam. Samba flali mouani nani. Ayo, tu vois gafobe. Ala kat lehere. Ami. Ambata ni lesore koli. Esora le kumana feminga. Uyi korsene farafina. Ko dugolajo kɔni bɛ ka kɛ wasa kɔrɔko ale fanga bɛ se ka bonya farafina kɔnɔna na hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati yɛlɛma ta fanfɛla na ni o kɔni bɛ ka jouer kɔrɔko kan esɔr hali bi n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ ne ye sigikafɔ min ni o baaraw bɛ sen na ni o ye dialogue intermalien ye a yɛrɛ ka fɔ ko Bamako y'a kumaw kɔni cayara kosɛbɛ esɔr ale ka laseli don. L'indépendant que la CELI est jumɛn bi. Indépendant ale ka laseli min ye o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ye sariya min kɔni ta ni ka politiki tɔnw ka baaraw kɔni ɲɔngiri fɔlɔ ale ni fɛrɛkuru min ye ni olu ka baara ni politiki bɛ taa ka olu ɲɔngiri fɔlɔ
o kumu kɔnɔna politique tɔn kɔni ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɔni kɛ ka bolonɔ bila sɛbɛn dɔ kɔni kɛ a bɛ fɔ min ma ko les partis signataires de la déclaration du 31 mars ko olu kɔni wulila kunun ko ni ka sɛbɛn kɔni na don cour suprême mɔgɔw kɔni ɲɛkɔrɔ ka yira k'a fɔ ko baara min kɛlen filɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ma jɛn ni a ye indépendant hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ dialogue intermalien olu kɔni ye min bɛ tali kɛ o sigikafɔ senfɛ a yira k'a fɔ ko kuma fanba kɔni bolila min kan o de ye ko ka transition kɔni kuntagala kɔni janya ka taa n'a ye kalo 12 walima kalo 36. o ye san 1 ou san 3 o de don 12 o ye san 1 ye 36 o ye san 3 ye ko fara ka tuguni ko o laɲini de bɔra ne y'o de fɔ n ko o b'a sɔrɔ o de fara ka tuguni ne y'o de fɔ a bɛ fara kan e ko tɛ yan e t'a ta ka kɛ fɔlɔ kana fɔ e de y'a fɔ l'indicateur ka n'i bɛ kuma jamana i k'i kuma cogo dɔn dɛ l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ale fɛnɛ kumalen bɛ fɛn min kan o de ye politique tɔw ka suspension u ka activités kɔni ɲɔngirili o hukumu kɔnɔna na ko les partis politiques signataires de la déclaration du 31 mars ko olu kɔni ye sɛbɛn kɔnɔna don cour suprême mɔgɔw olu ɲɛkɔrɔ hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ Mali ale ni Mauritanie kɔni ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Mali la ni o ye colonel Assimi Goïta ye k'ale kɔni ye Mauritanie ministre min ɲɛsinnen don lakana ko koyaw ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye o ka délégation kɔni kunbɛn dɔgɔkun in kɔnɔna na hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye dɔgɔtɔrɔso olu kɔni kɔnɔna na waasa pasiyanw ni o ye banabaatɔ ale ni banabaatɔ somaw olu kɔni bɛ se ka lafiya kɔni sɔrɔ cogo min na bɛrɛbɛrɛni ni a bɛ fɔ ma ko accueil o hukumu kɔnɔna na ministre min ɲɛsinnen don kɛnɛyako koyaw ɲɛnabɔli ma ale kɔni ye fɛɛrɛw kɔni tigɛ waasa banabaatɔ ale ni banabaatɔ somaw kɔni kana gɛlɛya kɔni sɔrɔ accueil la indicateur du renouveau hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa direkaw olu fɛ yen yɛrɛ k'a fɔ école karamɔgɔ minnu kɔni bɛ yen ko contrôle physique o kɔni baaraw kɔni bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni kɛbɛ sababu kɔni ni ka kalanw kɔni ɲɔngiri fɔlɔ waasa ka se k'a dɔn école karamɔgɔ hakɛ min kɔni bɛ yen indicateur du renouveau an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nin ye foro dɔ kɔni ye min ni bɔ kɛra kalama jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ foro kofɔlen ko dɔrɔgu de kɔni k'u bɛ sɛnɛ a kɔnɔ ko foro ye bonya yɛrɛ bɛ taa hectare 2 la Sikasokaw olu fɛ hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Keɲeba yɛrɛ k'a fɔ ko nin kalo tile 29 Keɲebakaw olu fɛ olu kɔni kɛn bɛ ka taama dɔ kɔni boloda taama min kɔni bɛ tali kɛ waasa u bɛ se k'u ka laɲiniw ka olu fɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni mankan ye indicateur du renouveau ale ka laseli don les échos ko di les échos min ye Abubakar Sumare kolo min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko mouvement wuli k'i jɔ Mali ale y'a jira k'a fɔ ko charte min kɔni bɛ yen ko ta yamaruya gouvernement mɔgɔw kɔni fɛ ni ka politique tɔn olu ka baaraw kɔni ɲɔngiri an bɛ wagati min na i ko sisan hali bi ani les échos bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye chinois olu ka kan o tɔgɔladon hukumu kɔnɔna na ko Chine kɔni ye u ka da kɔni yɛlɛ an ka kalandenw kɔni ye les échos ale ka laseli don le reporter ko di dɛ reporter ko waasa ka kalata baklew o bɛ fɔ baklew bɛ fɔ cogo di bamanankan na ka haraba voilà ka harba voilà ko ka kalata harabalenw kɛ ko waasa ka se ka o kɔni éviter min ye Mohamed Ould Cheikhne Diboué ale kɔni ko ale kɔni laseli kɛ ko kalata harabali kɛli ko an kana perese ni ka o kɛ ko nafa tɛ a la reporter ale ka laseli don hali bi a n'a bɛ to ɲɔgɔn fɛ min ye gouvernement ɲɛmaa ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale laseli kɛ k'a fɔ ko n'i y'a ye hali bi ko an kɔni faralen don ɲɔgɔn kan ko Tuaregiw kɔni jɔyɔrɔ ka bon a la Tuaregiw tɛ surakaw ye Burudamɛ voilà ko ni hali bi k'a faralen ɲɔgɔn kan ko burudamaw kɔni jɔyɔrɔ ka bon a baara la hali bi ani reporter bɛ to ɲɔgɔn fɛ an bɛ taa Menakakaw olu fɛ yen nɔ min ye EDM kɔnɔna la Menaka
ko edem agent dɔw kɔni yera carburant soin kɔni na k'a soin k'a feere le républicain ale kumana fɛn min kan o de ye politikitɔw olu ka baaraw kɔni ɲɔngirili ale ni faraɲɔgɔnkulu minnu bɛ n'olu ka baara bɛ tali kɛ politikitɔw fana ka baara taabolo la olu ɲɔngirili hukumu kɔnɔna na ni ye politikitɔw ka faraɲɔgɔnkulu kɔni o kɛn bɛ ka sɛbɛn kɔni na don Cour suprême mɔgɔw kɔni ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'u kɔni ma jɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka ni sariya ye hali bi ani républicain bɛ to ɲɔgɔn fɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali cɛmancɛ fan kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bayangara mara kɔni na ko a ka ca ni maa 100 bɔɲɔgɔnko kɔni minnu ni olu kɔni minɛna maa dɔw fɛ minnu ni olu bugunnatigɛ kɔni ma dɔn an bɛ wagati min na i ko sisan maa 100 ni kɔ kɔni ko minnu minɛna ko u ta yɔrɔ kɔni ma dɔn o hukumu kɔnɔna na ko Bayangarakaw kɔni bɛ wuli ka jɔ kɔni na walasa lakanabaliya min bɛ fɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Le pouce bolokoli kumaba. Bolokoli kumaba kuma bɛ fɛn min kan o de ye dialogue intermalien walasa bɛɛ ale ni kɛlɛ bɛ se ka na ko hakilina ɲuman don wa hakilina a ka ɲi ka kɔkɔrɔma don fɛnɛ. Politique ko kɛnɛ kan min ye RPM kɔni ko crise kɔni bɛ ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan. Tubarikala. Tubarikala yɛrɛ yan. Tubarikala kɛ. O politique talan yan. O fɛnɛ kɔni b'a la. O talan yan dɛ. RPM o y'a kɛ cili fɔlɔ yan. Hali t'a fɔlɔ ye. Olu yɛrɛ ma bɔ adama de la. Olu yɛrɛ ma bɔ adama de la. Politique tɔ caman bɛ yen cɛmaw bɔra adama la dɛ. Fɔlɔ mun bɔra la o ye Miria de. Miria Mohamed Lamine ka parti. Miria wa. O de fɔlɔ mun bɔra la. A filanan o ye RPM yɛrɛ mun tɔgɔ fɔ. Mais est-ce que IRD ma bɔ wala. A sabanan o ye IRD. A naaninan fana bɔra la o. Naaninan o ye Asuma CFP de Buboyi. Awɔ. Nka ne ko ye kuma ne ma bɔ yen ko a caman bɔra adama de la. A caman bɔra adama la. A caman bɔra adama la. Et puis n'i y'a ye fana mɔgɔ mun bɔra adama la ni adama olu de jɛra ka fanga mara nin bɛ waati de. O ti bɛn u fara ɲɔgɔn na mais fanga kosɔn u fara ɲɔgɔn ka baara kɛ. Ne fanga banna u to ka opposition la tuguni. Quand l'ADEMA a perdu le pouvoir ils sont devenus des faiseurs de roi. Donc ni mi sinsiw ka dɔrɔn ni mi sinsiw ka dɔrɔn i t'a sɔrɔ. Voilà donc kɛra o de donc ɲɛ b'a la o de kama n ko tabari k'a la parce que u degelen dɔ la ko wɛrɛ tɛ o. I y'a faamu wa. A faamuyara sisan. A faamuna. A faamuyara. Sisan n b'a fɛ ka mun fɔ bi n bɛ taa ne yɛrɛ ka dugu la n bɛ taa ye Tombouctou. Tombouctou tun ye cercle ye Gao tun ye région ye mais Tombouctou ye courant sɔrɔ Gao ɲɛ ka ji sɔrɔ Gao ɲɛ. Cogo di. I m'a faamu de. Région Kouturu. A bɛ kɛ o. Parce que a cogo ɲɛfɔ. parce que Tombouctou gɛrɛsɛgɛra mun na assemblée Modibo ka dagawuli terikɛ o ye Mamman Alassane Haidara ale bɔ an fɛ. Ale de ye député ye ale de ye assemblée ɲɛmaa ye ale de ye Tombouctou député fɔlɔ ye. Kuran ni ji sɔrɔ ko ka taa n'a ye kɔrɔn fɛ a ka taa n'ale fɛ kɛ. Taa n'a ye Tombouctou yana ka taa n'a Gao kɛ. Mais kɛnyɛrɛ yɛrɛ hasidiya t'a la ale y'a kɛ tan de. Kɛnyɛrɛ ye hasidiya t'a la. Donc o kɔrɔ fɛn a ma daminɛ bi. Voilà. Ni fanga bɔra i ka yɔrɔ la a b'a ka yɔrɔ dilan. Non ale kɔni kɛ a ye kuran di ka ji kɛ ka aéroport sigi bɔ an fɛ. K'a sɔrɔ o tɛ région Kouturu yɛrɛ la. Ayi k'a sɔrɔ a bɛ se Tombouctou ye Gao kɛ cercle de Gao de tun ye faba ye. Bon ni bɛɛ tun y'a kɛ tan. O fana cɛ ni bɛɛ tun y'a kɛ tan Mali tun bɛ yiriwa. Parce que a kɛra cogo o cogo fama dɔ bɛ bɔ i ka yɔrɔ la. Mali tun bɛ yiriwa. Bon Mamman Alassane Haidara ale tun ye député ye ale tun ye maire k'a to député ya la a bɛ Bamako ale de assemblée ɲɛmaa ye a ye dɔ de délégué Tombouctou a tɔgɔ la o bɛ maire baara kɛ mais ale sigilen don parce que ale kɛra député ye Tombouctou député a ka n'a Bamako ye o y'a kɛ assemblée ɲɛmaa ye donc ale kɛra fanga tuloma ye donc ale tɛ se ka taa. Député maire. Voilà député maire. Donc Mamman il a été député maire de 60 à 68. Allez, ils ont fait délégation spéciale. Commandant Bakary Kamara, c'est le deuxième maire de Tombouctou. Le troisième, c'est Mamadou Kondé, lui aussi c'est délégation spéciale, 69-70. Le quatrième, il est lieutenant Tchemogo Sangare, délégation spéciale, 70-71. Cinquième, commandant Ousmane Traoré, délégation spéciale, 71-72. Sixième,
commandant Suleiman Mariko, on en a au restaurant. On a un bénin 72-76. Septième, Banyem Mamadou Megoye, un Rafa, Isaac Megafa, Bakari. Isaac Fa. Lui, il a été de 77-79, il a été maire. Ensuite, il a été député à l'Assemblée nationale. Au Banagouya dit Abbas Kaderma. Abbas Kader, lui, c'est le maire que tout le monde a connu. Il a été maire de 79 à 91. De 1979 à 1991, c'est le maire. Actuellement, il est à Bamako, à Baskader. Après, on a dit M. Sidi, Yeye Sidima, 91-92. Harbert Ermali, 92-97. Bali Ould Mohamed Sissé, 97-98. Mohamed Ibrahim Sissé, 98-2004. Il est le président du conseil régional actuellement. Après, ils ont donné ça à Ali Ould Sidi, délégation spéciale. Après, il a dit Saïd Mohamed Ma, Saïd Saleh, il a dit Halé Ousmane Ma, Halé Ousmane Aboubakrin Sisselebe. Voici les maires de Tombouctou de 1960 au moment où je te parle. Voilà, nous, de Tombouctou, nous, de Amara. Ils sont en train de écouter sur la radio El Bilal Soudan 98 de Mahi Touré, depuis Bajinde. On salue le maire Aboubakrin actuellement. Merci beaucoup. Merci. Maintenant, on va donner la parole à Baxi pour le flash de 9h. Baxi est là. Baxi, est-ce que tu es là? Hein? Le dialogue intermalien a pris fin hier lundi après le débat sur les 5 thématiques. La synthèse des grandes résolutions de la phase régionale recommande la programmation de la fête du 22 septembre 2024 à Kidal, la prolongation de la durée de la transition de 12 à 36 mois, l'élévation des 5 colonels au grade de général et la réduction du nombre de partis politiques. Dans son intervention, le président du dialogue intermalien, Youssouphi Maïga, a salué la qualité des échanges des participants et les a remerciés d'avoir débattu sans langue de bois et dans la franchise. Sur un autre plan, les populations de Bangas, de Bandiangara, manifestent leur mécontentement face à la dégradation de la situation sécuritaire dans les pays d'Ogo. Celle-ci multiplie des actions, comme le blocus qui avait été imposé sur la route nationale 15 la semaine dernière, ou encore de communiquer pour dénoncer l'insécurité qui règne dans les centres du pays. Plusieurs bus ont été récemment attaqués et par des groupes armés terroristes et leurs passagers est pris en otage. Nous allons partir du côté donc sur le plan international au Nigeria pour dire que des dirigeants africains ont appelé hier lundi à une plus grande coopération régionale dans la lutte contre le terrorisme lors d'un sommet consacré aux problèmes de sécurité du continent à Abuja, la capitale nigériane, et ont évoqué la création d'une force militaire. Le président du Nigeria, Bola Ahmed Tinubu, s'est joint à ses homologues ghanéens, Nana Akufo-Addo, les Togolais Fort Yassimbe, pour une fois de plus appeler à une grande coopération régionale et à échanger donc les renseignements et à la création d'une force militaire en entente. Le président du Togo a par ailleurs appelé la communauté internationale à aider davantage les pays africains à financer leurs opérations de lutte contre le terrorisme. Nous allons terminer par le sport. Championnat national Ligue 1 Orange, fin de la 23e journée. Hier au stade Mamadou Konaté, les stades maliens et les 11 cratères de Yarela se sont imposés face à l'adversaire. Il s'agit donc du CK et de l'Afrique Football Elite AFE. Voilà, donc c'était à l'issue de la 23e journée. Les stades maliens, avec cette victoire de 2-1, donc quitte la 4e place pour la 10e place du championnat national. Voilà, donc c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir